ka di i ye, i ka di cɛ min ye, e b'o de fɛ. Ne b'o de fɛ. A nankarabadennin. E ne fila bɛ n dogo ye, e ye kamalenba ye. N bɛna min f'i ɲɛna, diɲɛlatigɛ kɔnɔ, cɛ min b'i fɛ, kana sɔn ka k'o fɛ. O tuma ni e mɔgɔ min b'i fɛ, n'i ma k'o fɛ, i bɛ t'i yɛrɛ di fagabaga de ma. Umaru, ye kuma ye bi dɛ. Cɛ min b'i fɛ, kana sɔn ka k'o fɛ dɛ. Cogo di? Voilà, merci. Kɛ cɛ fɛ, i bɛ cɛ min fɛ, setigiya ma ko fɔ, fantanya yɛrɛ fana ma ko fɔ. Kɛ cɛ fɛ, i ni kun bɛ cɛ min fɛ. Marijan tigi ka kuma ni faamuya yɛrɛ, kuma bɛ ka bɔ kulonkɛ la, a b'a kɛ Sabula sɛbɛ ye sisan. Lamɛn, n'i kɛra cɛ fɛ, i ni kun bɛ cɛ min fɛ, i bɛ se k'o ka furu kun, i bɛ se k'o ka sigi kun, i bɛ se k'o ka tɔɔrɔ kun, wa i yɛrɛ bɛ se k'o ka kow muɲu koyi. O musoya dafalen de ye naani. I n'a faamuya? N'i kɛra cɛ fɛ, cɛ min b'i fɛ, o ko le danna dankun nɔ lon dɔ ko n tɛrɛmana dɔ. Nin kuma nin bɛɛ kun, i kɔrɔmuso ka sira. A ye mun kɛ? I kɔrɔmuso ma ko juguman kɛ, a ye ɲuman de kɛ. Jara ne ko fo ka ne dusu. I kɔrɔmuso ye min kɛ ne ye, ne Madu tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na. Diɲɛ kɔnɔ, sutura fila tɛ fo kelen. Aa, kunba y'o da ne kan. Bonya fila tɛ fo kelen, a y'o da ne kan. A ye ne dɔn ne ye ka n to n danbe la, ka tila ka ne to n sugu la dugu nin kɔnɔ. Worota muso ka ca, furu muso man ca dɛ. Furu muso yɛrɛ cayalen, cɛlasigi muso man ca. Wala n bɛna min f'i ɲɛna, i k'i jija, i k'i sabari, i ka k'i kɔrɔmuso ɲɔgɔn ye. I kɔrɔmuso ɲɔgɔnna a sɔrɔ man di. O le tun bɛ n fɛ bi k'a f'i ye. I fɛ baro ka di n ye, mais i tɛ ye la. E yɛrɛ tɛ yen, an fila si. Marujan, tiɲɛna nin diyara n ye kojugu. I ye nin fɔ n ɲɛna, a fɛnɛ n bila hakilina wɛrɛw di yan min ni dɔ ninnu tɛ kelen ye, parce que an ba ye n bila ka na ko n ka na a kɛrɛfɛ ka ɲɛnafin bɔ a yɛrɛ la. Mais ni o y'a a yɛrɛ cɛ kumakan ye nin ye, walayi a diyara n ye, a bɛnna n ma. Min tun ka gɛlɛn, ne kɔrɔmuso bɛ kojugu k'i la, o de ka gɛlɛn. Ne yɛrɛ tun bɛ maloya, mais ni e yɛrɛ y'a tando ta, hali e ne ma sigi ka kuma kumako kelen, e y'a tando ta, walayi a diyara n ye. I fɛnɛ ye furu furu ɲuman de. Sinon dɔw bɛ yen nɔ, hali ni muso ye ko 100 ɲumanya 100 k'u ye, walayi u tɛ sɔn k'a fɔ. Mais e y'a ta fɔ yan'a sa, a ma sa, a ɲɛnama y'a ta fɔ. A diyara n ye, a bɛnna n. N bɛ dugawu de kɛ, Ala ka fɛn bɔ la min ka fisa n'aw yɛrɛ halisa. Amina ya Rabbi. Ala ka dugawu minɛ. I ma denmisɛnninya dugawu dɔ ye, mais i jija dɛ. Ni m'i jija tun, n bɛna woro b'i kɔ k'i kɛ k'a d'a ma. I t'i ka ko kun. Yɔrɔ ne sɛbɛ fɔ dɔrɔn ka tulonkɛ fɔ de. N bɛ taa ka b'i kɛrɛfɛ. Jinɛli bɛnba, bɔlɔn kulukutu, bɔlɔn marakata, soma jinɛ, solomani jinɛ, bɔrɔjan jinɛ, ɲagalenba, ka fɔ jɔn kɔ, ka fɔ diɲɛ cɛw kɔ, ka fɔ jɔn kɔ, ka fɔ diɲɛ musow kɔ, fɔ tɛ kɛnɛ kɔ, sigikɛla kɛnba kɔnɔ, sifin dɔnbaga, sifiyaw dɔnbaga, ka bɔ, ka Ala ma gbɛ, ka kira ma gbɛ, bɔlɔn mulukutu, bɔlɔn marakata, kini ma gbɛ, ka wuli k'an lɔ, ne donsobatɔ, sigida kow la, dugu kow la, kabila kow la, lu kow la, cɛ ka kow la, muso ka kow la, ɔ ne selen yan sa dɛ. Ka bɔ worowule kelen ni ka la worokuya kelen kan, kelen ma wele, k'i ma wele fa jamu na, k'i ma wele ba jamu na, k'i wele dugu ye, k'i wele kabila ye, k'i wele dugurɔcɛw ye, k'i wele dugurɔmusow ye, k'i wele mun kama? Hali bisa ɲinan san kɔnɔ, kalo kɔnɔ, san ka na, suman ka ɲa. Baganw ka balo, muso y'i ka furu, den y'i ka sɔrɔ, woro ka kelen, dugu kunna woro, dugu sigi woro, ne donsobatɔ, n b'o woro d'i ma, k'a di kira ma, k'a d'i ma, jinɛ yɔrɔ bɔrɔja, jinɛ yɔrɔ soma, jinɛ yɔrɔ tanba, jinɛ yɔrɔ ɲagalenba, ɲagalenba jinɛ, fofongɔ, dugulamini sa, ɲɛlamini sa, saba jakite, kolobakiri, magara, duguruni kunsamagbɛni, dɔbɔ mɛnɛ, o tɛ sisi ye, dɔbɔ sisi ye, o tɛ mɛnɛ ye, bunteni, gɔmɔ, alibisa, jugu faga woro, jugu cɛ faga faga woro, jugu musoman faga. O wasalen lawasa kan, tɔgɔ kan, farafinna, farajɛla, hali bisa an sigilen tɛ tɔgɔ min kan, o tɔgɔ ka sɔrɔ. An nanen don yɔrɔ min na, an ka bɔ yen. I ni sigifɛn, i ni tɔgɔla jinɛ, e sɔnna woro rɔ k'o lawasa. An bɔlen kɔ yan, diɲɛ bɛ yɛlɛ, cɛw bɛ yɛlɛ, musow bɛ yɛlɛ, tɔgɔ bɛ di, sanga bɛ di, dabila bɛ di, ka sɔn woro dɔ kan k'o lawasa. Worowulan kɛlɛ filɛ, jugu faga woro ari han, jugu tɛ mɔgɔ min na, ala mi da o fana lawasalen. Dunu mulukutu ani dunu malakata, jinɛ dɔ sansonba, jinɛ dɔ tɔgɔtigi, nin sɔnni nin kɔfɛ, yɛlɛ bi bɛ kɛ, a sini bɛ kɛ, e bɛ kuma, e ni ne bɛ ɲɔgɔn ye bi dugu kunkanko la, jamana kunkanko la, kabila kunkanko la, farafinna, farabɛla, woro waatɔ filɛ. Jinɛ sɔn woro ni mɔgɔ sɔn woro tɛ kelen. O woro farala o kan, bɛn kɛlen o kan, fara kɛlen o kan, siga t'o la. Cɛ o cɛ, muso i ma kɛ, ni sera min ma o bɛ kɛ, ni bɛnna min ma ko tɛ kɛ la. O woro farala o kan dɛ. Ne ye sɔnni min furu, an ka lawasa ka mɔ cɛ kɔ, k'an bila cɛ ɲɛ, suka kana se k'o bali, sumuso kana se k'o bali, ka suka kɛlɛ, ka sumuso kɛlɛ, kunu kunsuma gbɛni, dɔ b'a minɛ, o t'a sisi ye, dɔ b'a sisi ye, o t'a minɛ. Sɔnko ma, banko ma, ni sɔnna min ma o bɛ kɛ. Masa ka bɛrɛkɔnɔ bɛrɛ, ni san ma na e tɛ falen, ni san nana danfan bɛ falen. Su yɔrɔ, sutigi yɔrɔ, fila yɔrɔ, filatigi yɔrɔ, san bɛ fin, o bɛɛ tɛ nala han. Ka sɔrɔ woro la k'i tɛ n jaabi. Sɔnko ma ni banko ma, ni sɔnna min ma o bɛ kɛ, ne banna min ma ko tɛ kɛ dɛ. Jinɛw fa, jinɛw bɛnbakɛ, ne de nana i wele dɛ. Ne donsobatɔ, dugu kunkanko la, kabila kunkanko la, cɛ kunkanko la, musow kunkanko la, farafinna ni faragwɛla. Hatɛ hatɛ. Ne donsoba. I welelen k'i bɛ mago de ɲa, i tɛ mago ɲa na, ne tɛ se la yan. E le na dugu bɔ, ka kabila bɔ, ka jamana bɔ. Ne de ye jinɛ ye. Jinɛ ko ni mɔgɔ ko tɛ kelen ye, siga t'o rɔ. Donsoba, ne y'a bila yɔrɔ min na, don jinɛ tɔw b'a bila. Siga t'o la. Jinɛ rɔ masakɛ, jinɛ rɔ kongoba samawurusi, siga t'o rɔ. Ne y'a bila yɔrɔ min na, jinɛ t'a bɔ yen. An jinɛ siranna adamadenw ɲɛ. Mɔgɔninfin sen fila ma ɲi. A man ɲi. A fɔ donsoba. Ne donsoba. I nan'i ma kalifa ne na. O kɛlen. Dugu kunkan ko la. Kosɛbɛ. Jinɛw fa, jinɛw bɛnbakɛ, e yɛrɛ bɛ dugu bɔ, ka jamana bɔ, ka kabila bɔ. Dugu kalifa i la, ka kalifa, ka kabila kalifa i la, ka dugu kɔnɔden kalifa i la dɛ. I wele kun n'o de ye. Donsoba. Ne donsoba. N bɛna mun f'i ɲɛna? I hakili to n na kosɛbɛ. Ni ɲinan'i kɔ, i ɲinana n jujɔn kɔ, dugu bɛ to, kabila bɛ to, ko e ala, ɲinan tɛ k'e kɔ. I ka dugu. A bɛna ɲagami k'a sababu kɛ muso kelen ye. Ka ne ka dugu ɲagami ka sababu kɛ muso kelen ye. Jinɛw fa, jinɛw ba, jinɛ ko ni mɔgɔ ko tɛ kelen ye. Ne b'a f'i ɲɛna, ne de ye jinɛ ye. Mɔgɔninfin bɛ kuma dɔ fɔ. U da man ka don kuma mun na. O ye tiɲɛ ye. Mɔgɔninfin de bɛ ko dɔ kɛ. Ko mun t'a ka ko ye. Nin ye jinɛ kuma ye. Muso kelen bɛ dugu la. N'a dugu nin kɔnɔ yan. I ka dugu kɔnɔ yan. Muso dɔw bɛ yen, o tɛ fɛn kelen ye. O kunna ma fɔ ne ma f'e ɲɛna. Fɔlen jinɛw. Jinɛ fa jinɛ i bɛnbakɛ, jinɛ fa jinɛ i bɛnbakɛ. Fɔlen. Mɔgɔ ma den kalifa i la. Mɔgɔ wali kalifa na ne la ko muso in tɛna den sɔrɔ. Ne ko n ko jinɛ min ne bolo, n ko jinɛ dɔ kolon tɛ. Anw de ye diɲɛ tigi ye. A fɔ dugu mɔgɔw ɲɛna. Ko tɛ Ala ye. Tɛ bonya ye. Anw de bɛ se ka den di ani ma. Den tɛ maa min bolo, an de bɛ se k'a dɔn. Jinɛ ko ni mɔgɔ ko tɛ kelen ye. Ka den di den ta ma, ka muso di cɛgana ma, ka den to a ba kɔnɔ ka cɛnamusoya dɔn, ka nafolo di fantan ma, ka faama bɔ faamaya rɔ ka bila fantanya rɔ, o kɛbaga de y'a sira dɔn. Nka muso in, a cɛ, o bɛ muso filanan ta, n'o ma muso filanan ta, foyi t'a sɔrɔ, foyi t'a to ko muso bɛ den sɔrɔ. Han, n y'o de fɔ, n k'e y'o de fɔ ne ye. N y'o fɔ cɛ ye, nka a ma da la. Ne nalen ka na dugu kerifa i la, ka na sifin kerifa, ka na cɛ in kerifa, ka na muso in kerifa. Ɛ, ko muso kelen bɛna dugu wuli, a bɛ den sɔrɔ. Ne na layidu kan d'u ma ko a bɛ den sɔrɔ dɛ. A fɔ kɔnɔmuso ɲɛna. Kɔnɔmuso. Ko. A mɔkɛ kun ye donsokuntigi ye. Aw n'a ye jɛra ka baara kɛ. A fatulen kɔfɛ, maa si ma sɔrɔ u ka du kɔnɔ. Maa mun bɛ n'o jatelen don aw na, o denko gɛlɛya de b'a la. Jinɛ ko ni mɔgɔ ko tɛ kelen. Sinon ne yɛrɛ tɛ kɔnɔmuso yelen nɔ. N'a kun dara n kan, n b'o fɔ a ye. Hali n'a kun ma da i kan, mɔgɔ wɛrɛ kun bɛ da i kan mun n'a bɛ ɲɔgɔn na. Tabarikala. Jinɛ. Tɛna bɛɛ f'i ye dɛ. N bɛ taa yan. Siɲɛ wɛrɛ n'i nana n b'i jaabi. Ɲɔgɔn ye bɛ kɛ o rɔ. Ne nal'o la o. Awa, dɔgɔmɔgɔw dun? Baasi t'u la. Nse. Aw bɛ? An kɔni ɲɔgɔn de koyi. O tɛ foyi kɛ. I tun bɛ baara dɔw la. N tun ye mun fɔ i ɲɛna kɛ? Ne ni e kun ma kuma dɔ kɛ o don wa? Awɔ. Awɔ, n ye kuma ɲɛfɔ i yɛrɛ cɛ ɲɛna. Baasi t'i la? Baasi foyi tɛ. Nse. Dukɔnɔmɔgɔw, denmisɛnninw ka. Nse. Ok, a ma juguya. N'i y'a ye ne ni n ka muso yɛrɛ gɛfu sera i ma yan, ale yɛrɛ ye n terimuso ye. A ye kuma dɔw kun tigɛ n na wagati dɔ la. N ko basi t'a la, n ko an yɛrɛ bɛ wuli ka se ma. Parce que ji min bɔlen ma nɔgɔ da, o de sumalen. N ko an bɛ bɔ i kana. E nin ye zana ye dɛ. A bɛ faamu. Voilà, dɔ wɛrɛ tɛ, n terikɛ ka koɲɛw de don. Madu Jan. A kɔni an b'a fɛ ka muso dɔ ɲini a ye. I n'a fɔ muso filanan de don, muso kelen b'a bolo. Muso kelen b'a bolo. Dɔ b'a bolo wa? Dɔ b'a bolo. Ayi, o tɛ baasi ye. I bɛ k'i sumaya o. Ayi, o tɛ baasi ye. Foyi t'o la. Voilà, mais an taga muso kɔni ɲini k'a fɔ ko basi bɛ a muso la, ou bien a muso bɛ ko dɔ k'a la, ou bien a muso tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Voilà, an ka laɲini tɛ o ye. Muso in ye muso ɲɛnamaba de don. Mais i b'a dɔn cɛ filɛ nin ye. Wagati dɔw de bɛ yen k'a fɔ i kan ka muso dafa a wagati kɔnɔna la. O siratigɛ kɔni na, An kɔni y'a laɲini i terimuso y'i ka kibaruya fɔ n ɲɛna. Vraiment, an yɛrɛ, n yɛrɛ nana san i ye, n kɔni ye ladamu ye du kɔnɔ. N yɛrɛ y'a ye k'a fɔ i ye mɔgɔ basigilen ye. Vraiment, o yɛrɛ ye impressionné kosɛbɛ. N'a kɔni ma kɛ baasi ye, vraiment, n kɔni b'a fɛ ka an b'a fɛ ka bɔ i nɔfɛ, n terikɛ kɔni ye. N ko n bɛna n b'o kuma da yir'i la. Voilà. N y'a faamu, mais ne tɛ cɛ nin dɔn dɛ. E tɛ cɛ in dɔn? Awɔ, ne t'a dɔn. Bon, cɛ in kɔni, a dɔnni n'a dɔnbaliya, n'i kɔni ye ne ye ou bien n'i bɛ ne kɔni dɔn, o ye a ko bɛɛ bannen ye. Est ce que i y'a faamu? Voilà. O t'a la dɛ, u bɛ se ka ɲɔgɔn ye dɛ, e de bɛ se k'u ɲɛ yira ɲɔgɔn na. Ɔ, problème fana Furu t'o tɛ se la. ka kɛ ten n'u ma ɲɔgɔn ye o. Dɔn Gafu ye min fana fɔ, o ye tiɲɛ ye, problème foyi t'a la. N'a kɔni b'o laɲini, n'Ala sɔnna, an b'o siraw tɔgɔ. Voilà, mun ka gɛlɛn kɔni, o ale de ka côté fan. Sinon ne terikɛ kɔni, basi foyi tɛ ale kɔni. Baasi foyi tɛ ne yɛrɛ terimuso fɛ. Ne kɔni, ne filɛ, ne dalen don aw la dɛ. Depuis ni an denmisɛnnin an bɛ bɔgɔ la tulonkɛ ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ, fo bi an bɛ teriya la. An ma deli ka arrangement ma deli ka don an ni ɲɔgɔn cɛ, an ma deli ka dimi A y'a ɲɔgɔn dɔn, a y'a dɔn ɲɛfɔ i ɲɛna minɛ komi aw musow kɔrɔ. kuma. Ni awa kɛra sababu ye ka mun lase ne ma, ne fana b'o minɛ n bolo fila la. Ne b'a dɔn o ye mɔgɔ sɛbɛlama ye. O ye Ne tiɲɛ. kɔni y'a fɔ awa yɛrɛ fana ɲɛna, n ko vraiment, n ko ne ye cɛ min sɔrɔ, ne bɛ furu, parce que depuis ne ka ne bila woro ma deli ka bɔ ne kɔ, hali ne ma ɲininka fɔlɔ. Ne ka furu fɔlɔ de ye nin ye. Mɔgɔw kɔni bɛ to k'a fɔ fɔ ne ɲɛna carré kɔnɔ, ne bɛ fɛ k'i kɛ n muso ye dɛ, mais ne bolo olu bɛɛ ye manamanakokɛlaw, tulonkɛkɛlaw de don. Mais ka na mɔgɔ ka se ne ma yɛrɛ furuko kuma la sɛbɛ sɛbɛ la, o fɔlɔ awa ta ne ye. U b'a fɔ ten ko ni muso ye furu min don, k'o tɛ furu sɛbɛlama ye. Ne kɔni, vraiment, ne kɔni b'a dɔn nin furu min bɛ sɔn ka kɛ furu Bon, an b'a fɔ k'a fɔ aw ye ɲɛ yirali dɔrɔn de kɛ. Bon, a ma mais a mana kɛ cogo o cogo, a sababu bɛ bɔ ale la. O ye, bon, sababu bɛ yen, mais a n'a dilanni fɛnɛ, cɛw de n'a sera dilanni ma, cɛ de fɛnɛ b'o kurusi ninnu. Muso kɔni bɛ se ka cɛ ni muso ɲɛ yira ɲɔgɔn na, mais o tɛ kɛ a dilanni ye quoi. Voilà. N y'a faamuya. An b'a kɛ o cogo la. Ko bamuso bɔra, awɔ, olu taara réunion kɛ yɔrɔ dɔ la. Awɔ, a tagara, n'a nana komi awɔ, o don ne ko ko n b'a ɲɛf'a ɲɛna, e ko ko ne kana fɔ, mais a ma ɲɛ, den n'a mansa cɛ don dɛ, a ma ɲɛ. Ne y'a ɲɛf'a ɲɛna parce que o don a yɛrɛ ye ne wele ka ne kɔrɔfɔ kosɛbɛ, ko ne sera furu ye, ko ne k'a lajɛ, ko n'a sɔrɔ cɛ minnu ni ne kumakan bɛ ɲɔgɔn bolo, ko ne ka furu, ko furu ye wagati la ko de ye. Donc n'i y'a ɲɛfɔ a ɲɛna, ko jugu tɛ. Ne y'a ɲɛf'a Ne tun b'a ɲɛfɔ n cɛ ɲɛna, ne ko ne m'a ɲɛfɔ n cɛ ɲɛna, donc ne y'a ɲɛfɔ n cɛ ɲɛna, a ma problème don a la. N y'a faamu. Awɔ, ne aw ye ɲɔgɔn fɛ ko furu nege bɛ don ne na. Ni taara ni cɛ in ka di sa. O bɛ Ala k'an ta k'aw ta I fana ɲɔgɔn ta ye. i fana ta don bɛ na so. O bɛ diya ne koyi. A bɛ na se wagati ko de don. Latigɛ. Ami ami. N y'a faamuya. Ok, Gafu. Bon, a tɛ komi n bɛna fɔ ko ni cɛ in ka ɲɔgɔn ye, dɔ wɛrɛ tɛ, parce que a bɛ se ka kɛ ne n'ale yɛrɛ fila fana bɛ se ka sigi ka fɔ dɔ kɛ. Non, o ye tiɲɛ ye, o ye Fɛn dɔw bɛ yen, an b'o ɲɛ yira ɲɔgɔn na. Diyagoya de don aw ka Yanni ɲɔgɔn furu ka dɔn. daminɛ. Problème foyi Parce que o t'o la. problème ba de bɛ furuden filaw kan bi. Problème foyi U bɛ t'o furu la. dɔw kɛ ka sɔrɔ fɛn dɔw bɛ yen, u m'olu ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye fɔlɔ. A bɛ se ka kɛ tanamako dɔ bɛ ne fɛ, ne b'o fɔ, ou bien fɛn dɔ man d'ale ye, yanni furu ka daminɛ, an b'an an fɛnw yira ɲɔgɔn na fɔlɔ. O ye tiɲɛ ye. K'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn, a karisa nin de ka ou bien nin man ɲi. An b'an tanamakow ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye, k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye sisan, ni min ka di e ye. Furu kɔnɔ, fɛn dɔw bɛ kɛ, olu man ɲi. O ye tiɲɛ ye. Yanni furu ka daminɛ, aw bɛ bɛn a bɛɛ de kan fɔlɔ. O ye O tiɲɛ ye. taalen ɲɛ, a karisa i ma nin fɔ n ɲɛna dɛ, o tɛna y'a la dɛ. O ye tiɲɛ ye. Bon, ko i terimuso yɛrɛ ko Gogo wari. Awɔ, Gogo de don. Ne tɔgɔ O ye Gogo. tɔgɔ, o ye tɔgɔ duman ye. Ok, an ta kɛ ten. Awɔ. Ok, donc Bamuso bɔra, n'a nana n b'a ɲɛf'a ye. D'accord, n'a kɛra cogo min na, Awɔ. an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ Awɔ, kɔfɛ. parce que aw tun bɛ se k'aw sigi k'a kɔnɔ, n'a nana tun b'a fɔ a ye siɲɛ. An ka An bɛ taa fɔlɔ. I m'a ye, ci ka Mɔgɔ ca si tɛ dɔɔni. so N y'a yen nɔ. mɛn.